بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشرف الله جبا وموفوك ولما دوك نيمدالله كدلي دبا ما في alaka hine anaka kishi anaka barka alako jidine na ukelengelen bela jelenka lada do sanwo san tamani ziyara mana kunche jamiyatu ansardin tonde munumbe fana uba nyine an karamogo fe ananga shirfike badra ali usman haidara akena senjawla ka duwuke uye kadakurunya flala sewuma alislamiya dine kunkan samba flantan wolon vlata badra ali usman haidar ani delegation belwele willa ka bo tamani ninga ukunda fana jamiyatu ansardin tonde unkan bora ka chaya ninga kumbe chalakaw musolakaw femi bora o kene kange je ko sheria nyogo fe abana nota ya do ko badadu abana kire kutuba fola minge akanyana mala ako aw magango neti aw jafa neti aw nage ni mami nyumange ala bi sara nyumana ni jugumange ala bi sara jugumana aw bina sa iba fa abi suno ko togomina abi wuli iba fa abi wuli ka bo suno la togomina la ara kanaka wallahi imma janna abada imma naru abada ikado arjina kono abada walma ikado jarema kono abada kirama do wara fonu ko fe wallahi ko hadisa ube ko kuludu ko abayira ko ambi bo janema kono ko ala kira kote galo min dara ala kira la obo hakaya do akacho abani wiya galo da ala kira nyana mana kasura amasa fo kira dimina kayela min baruka ki kanto aka mogoma man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar ni mami ye galon dana muhammadu la ko tike ki place la be janama kon ngona na naga de hadisa nama fa ngo hadisa ko e galo de hadisa ti blade barabe kani hadisa sabla ala rade ko kirama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala kira muhammadu tikma kunfe ala kira mana fen fe fiye oni qur'ana ti nyoganje sabla abibo ala ka wahyu de kono ka jigaka wala mbade wanga sira alanya me hadisa galo de tayara min dara kirala wallahi ode ato islamay ngamina awmbolo islamay frekra awmbolo an karamugo ode famuya kadina chefo awnye kul amantu billahi summa istaqim afandara ala la kofe iki kle ato me bo kofe ko wore o to tigugulo itato ngadoni fi hadisa ngamin choko yaka bani wala wakati na labo bani anata abana suina aw kuna do ko chekisa ube haidara bolo munu la beneno no le doni jetrowe nu kongo ala kadina na tando atise kawuli atwuli billahi atwuli ay haidara deun toy aka kala nden koroba ayo lu toy ay na ya bani ma no yu bela demseni abi aw kala ala kadina na nu le bani trawle balli ibi ma hasidia mami ni na ka suru nyogona doni haidara yare de temena o niveau ka ko atara de aka kala ne untara olu de unyara fana sera sanfe o bela anya chiledo abani o bela utala ka fa menu ma famuya tuko dola amba jurula ko anyare dodo tesa abani in kana lughati al-arabiyya fatrukni fa ana كالبحر في هذه اللغة إن كنت تريد النحو فأنا مثل الشبوي وإن كنت تريد الصرف فأنا مثل جرجاني وإن كنت تريد الأدب فأنا مثل أمر الكيش في الشعر العربي وأنا طفل صغير أو طفيل من أطفال شيخ الشريف عثمان مدان حيدر بلي دولة أتعرف كانتو يسوى أيرا دو نفتا فلا والله وكاتوي ويا فامو يا ساكوني أب ما أنا تموكا
an ka tɛmɛ n'an ka baara ye ala ka hɛrɛ k'an ye o tuma an bɛ babu min na o ye hadisa ko babu ye hadisa ko babu min y'a ɲagami tumana min na ni alakira n'a ka sahabaw ye jihadi kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ u seko damayira la ka si kɔngɔ la ka si minɔgɔ la ka diɲɛ jaamuw kɔ ka tɔɔrɔw kun ka ɲɛniw kun fo ka ala ka diinɛ waabɔ k'a kɛ kɛnɛjɛ ye tumana min na o kɛra dɔw karabalen donna diinɛ la i b'a fɔ anw filɛ don min na i komi bi i b'a fɔ anw bɛ don min na i komi bi misali in bɛɛ ye kelen ye o maa minnu donna diinɛ na n'olu ma sɔn ala tama n'u ma sɔn kira tama nka n'u y'u yɛrɛ convertir ni silamɛya tɔgɔ ye n'o de ye la ilaha illallah fɔli ye ani ka seli birifini biri u kunna ka sɔrɔ u jogo tiɲɛnen don olu de ye hadisa ko tiɲɛ k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na k'a bɛɛ nɔɔni a fɔlɔ-fɔlɔ kɛra politiki mɔgɔw minnu donna diinɛ ko la n m'a fɔ politiki ma ɲi dɛ komi anw dɔw ka kaida ko siyasa najasa ko politiki ye nɔgɔ ye dɔw b'o fɔ o ye nkalon de ye o ye politiki tɛ diɲɛ bi jɔ wa diinɛ yɛrɛ de ye politiki ye f'i ka s'a kɛcogo la i ka maaw mara cogo dɔn ni kɔrɔ bɛ politiki dɔn o de ye k'a dɔn mɔgɔw bɛ mara cogo di politiki kɔrɔ dan ye nin a namara ko tɔ o y'a nkalontigɛlaw kungo ye wa o nkalontigɛlaw de ye diinɛ ɲagami u b'a fɔ anw bɛ nin parti in de la n'o de ye fitina min wulila diinɛ kɔnɔ Muawiya ka mɔgɔw ani Imam Ali ka mɔgɔw o parti ko min wulila anw bɛ nin supporter o ye fitina wuli diinɛ kɔnɔ bɛɛ ye hadisa dɔ dilan i ka maa la hadisa ko ɲagamina yan nin ye point fɔlɔ dɔ ye min y'a ɲagami filanan kɛra yɔrɔ jumɛn ye o kɛra janfaci minnu donna diinɛ kɔnɔ u karabalen n'olu y'a ye ko se t'u ye k'u karabara ka don diinɛ na ka sɔrɔ karabali tɛ diinɛ na nka u karabara cogo di u y'a ye n'an ma don nin diinɛ in na an tɛ bonya sɔrɔ kun n'an ma don nin diinɛ in na an tɛ tɔgɔ sɔrɔ kun n'an ma don nin diinɛ in na an ka marché bɛɛ bɛ tiɲɛ u nana don diinɛ na ni diinɛ fini ye n'i y'a ye i b'a fɔ ko maa ɲuman don ka sɔrɔ u misali b'i b'a fɔ suruku kɛlen ka sagajigi wolo bira la ka don sagakulu cɛla dunni kama o misali bi ten olu donnen diinɛ na u nana nkalon kilasɛli de daminɛ ka da alakira Muhamadu la o nkalontigɛlaba dɔ bɛ yen u b'o wele ko Abdul Karim Jawani o ye nkalontigɛlaba ye don dɔ la k'a sigilen to misiri kɔnɔ alimami nani jɔ minibari kan a ko kala Rasulullahi ko alakira ko a ye hadisa bɔ a da yɔrɔ min na nkalontigɛla wulila ka kule misiri kɔnɔ dewu a ko walayi alakira ma nin fɔ nin ye ne ka hadisa dilannen Allahu Akbar nin ye ne ka hadisa dilannen u y'a minɛ k'u b'a kunkolo tigɛ fo a ka tiɲɛ fɔ a ko nin ne y'a garijɛgɛ a bɛ nin bɔ a la a bɔra ne kɛlen ye hadisa ba naani ne nkalon tigɛ k'o da alakira Muhamadu la kira ko ta n bɛ halalaw kɛ haramu y'a kɔnɔ n bɛ haramuw kɛ halala y'a kɔnɔ ne kɛlen y'o hadisa ba naani ne dilan k'o nkalon da kira Muhamadu la Allahu Akbar u tɛ nin ɲɛdɔn o de la u ti nin ɲɛfɔ nka Hayidara ka denmisɛnnin fitininw bɛ nin ɲɛdɔn o de la u b'a ɲɛfɔ ala ka hɛrɛ k'an ye amin nin ye hadisa tiɲɛyɔrɔ dɔ ye a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye ko kurakun fadenya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔ ko nata nkalon dara kira la ye Persiw n'o ye Iran jamana maaw ye olu furadama arabu ni bagan bɛɛ ka kan olu bolo arabu yɛrɛ fana olu furadama olu ma kɛ Persiw fɛ u ti ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ la u ko man di ɲɔgɔn ye olu ti ɲɔgɔn fɛ nka bɛɛ b'a fɛ k'i ka jamana développer k'i yankan yira u bɛ nkalonw tigɛ ko alakira ko ten k'o da u yɛrɛ la ka sɔrɔ kira m'o fɔ Persiw ka nkalon misali dɔ ko al-lughatu hawla al-arshi al-farisiyya ko kan min bɛ fɔ fari larusi kɛrɛfɛ ko kan min bɛ utiliser mɛlɛkɛw fɛ k'o ye persikan de ko alakira Muhamadu y'o fɔ o tɛ nkalon kɔda ye u ka kabila bonyali kama k'a lataa ɲɛfɛ u ye nin nkalon da kira la arabu
arabu fana y'o kuma konturu ko ni ye galo fima ye olu nana mun fɔ ko abghadu kalami ila llahi lugatul farisiya ko kuma min yɛrɛ ka go ala ye dɛ o de ye persikan ye Allahu akbar. ko kira muhamadu de y'o fɔ o ma da o fana ma dɛ ko kalami ahlul janna lugatul arabiyya ko arijinɛ kɔnɔdenw bɛ kuma arabukan de la ala ye ne da ka ne ka bamanan ye ne ye ala bato bamanankan na ko fɔ a ka taa ne nɛ diyagoya tɔnɔ min k'o kɛ arabuw ta ye ka sɔrɔ ala dun ko arijinɛ kɔnɔ min ka di ni ye o de bɛ o tuma mɔgɔ bɛ kan wɛrɛ kanu ka tɛmɛ i fa kan kan depuis i t'a dɔn k'u ye nkalon da kira la ko ala tɛ arabu ye u ye nkalon da kira la wa nin n'a ɲɔgɔnnaw nin nkalonkuru de tigɛra silamɛw ka da aw ka kira la o de la u ye nkalon tigɛ ka da kira la ko kira ko k'an ka fɔ asakfurulayi an ka taa jɛnɛya kɛ an ka fɔ asakfurulayi an ka suyɛni kɛ an ka fɔ asakfurulayi an ka kira muhamadu n'a somɔgɔw juguya walahi ni maa min kɛra jogojugu ye sara foyi tɛ ye fo n'a kɛra jahanama ye ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka an sutura ala ka limaniya d'an ma suina an sigira ala ka diinɛ tɔgɔ la hɛrɛ la fanga kɔnɔna la an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲuman wuli labanko ɲuman ni kɔrɔta ani si jaabi ala bolo yarabi a ma ala k'o di ani aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an sutura ala k'an wasa silamɛya ala k'a dɛmɛ yarabi a ma ala k'an fara dɛmɛbaw kan ala k'a ye a dɛmɛbaw la ala ka sijan di an ma ala ka kɛnɛya di an ma ala ka wasa d'an ma banabaatɔ minnu bɛ an cɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka lafiya d'u ma muso minnu ni cɛ minnu bɛ ani furuko ani denko bɛ minnu na yarabi a ma ala ka den barikama di ala k'an sago di an ma ala k'an sago di an ma an b'a ɲini ala fɛ an ka taa bɔ ala ka yafa o ma saya b'an yɛrɛ sɔrɔ don min na a ka sɔrɔ an ala bi ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ ala k'o k'a ka ala ya bonya kama kira n'a sodenko kama sɔlila rasul karim walasa fanakaw sindi kelen kɔfɛ ni setigi tɔgɔ barikama ye ala min ye ko daminɛ ni ala min bɛ ko laban diɲɛ hinɛ lawhɔlinin tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi an sindilen kɔ n'a tɔgɔ barikama ye an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini ala in fɛ a k'o kɛ an kuntigi kan n'o ye muhamadu alayhi salatu wa salam ani a sodenko bɛɛ lajɛlen a n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ lajɛlen ani cɛ minnu ni muso minnu yɛrɛ di ala in ka diinɛ dɛmɛli ma fo ka taa se lahara don ma o kɔfɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka bɛn a n'a ka keleya foli ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi haydara bani o la an bɛ ala tanu so in na fo ka se danti tanu min na k'ala fo k'ala waliɲuman dɔn k'ala barikada ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo aw minnu y'a ka baaraw bila k'a ka ciw to yen kana fara ka so in na an ka so in na ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an bɛ aw fo danti foli min na kɔfɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin fana dugutigi ma ani an karamɔgɔ n'o y'an ka fana imamba ye ustaz sise an bɛ foli lase a ma n'a ka dudenw bɛɛ lajɛlen ani an karamɔgɔ fɛn o fɛn bi fana kɔnɔna la yan diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen na an b'o fo danti foli min na o kɔfɛ ka n'an ka maire ka représentant fo so in na a y'an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan an b'a fo danti foli min na a laban tuguni maaba fɛn o fɛn bɛ an fɛ an ka sherifiw bi yan an ka diinɛ mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔw ka représentant o bi yan an b'o bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na komi a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na an tilala san ye ala ka nɛɛma dɔ de ye an tilala su in na nɛɛma dɔ farala nɛɛma dɔ kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko san ye ala ka nɛɛma ye n'a y'a jigin an ka kaba dɔrɔn foyi t'a kɔ ni hɛrɛ dama tɛ hali n'o kun ye min ye ni ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye o ye nin sira de ye mun kama an bɛɛ lajɛlen mako bɛ ji de la suman kɔfɛ min bɛ suman ɲɛ an bolo o de ye ji ye o la an nakun y'o ye cogo di
ji ninnu a caman de bɛ ala bolo k'a di a ka jɔnw ma a t'a bolo foyi la a b'a tigɛ a ka jɔnw na ko minnu n'a hakili la an taama kun y'o de ye n'a bɛ f'o ma jogo o la su in na ni ala sɔnna a ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a dɔn k'a fɔ nin ye wasa ye nin ye kɔrɔta ye fana bɛɛ lajɛlen ma ni silamɛ bɛɛ dɔrɔn an bɛ ŋaniya ɲuman de siri ni an balimaw ye an n'an yɛrɛw ye n'an silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ in kɔnɔna la yan foyi tɛna fɔ yan ala bɛ sɔn ka ban min na foyi tɛna fɔ yan ala bɛ ban min ma n b'o fɔ a ye n b'o ta ni ka segin an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan sigi o sigi la hakili la nin kan ka k'a san kɔnɔntɔnnan de ye ale ala ka diinɛ kanu tɔgɔ la n'o ye a badenya a n'a keleya ye an karamɔgɔ n'o ye an balimakɛ ye Modibo Kulibali a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ale de tɔgɔ la a bi principalement ko in talen don dango min na bi an bɛ yan komi kɔrɔlen fana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la silamɛya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Jamiyatul Ansarudine bɛɛ tɔgɔ la o la foyi tɛ an bolo ni nisɔndiya tɛ ka fara ala ka bonya kan n'o ye ala ka nɛɛma ye o min k'an ye donc hali ka da dɔrɔn aw kana aw sigi an yɛrɛw kana an sigi an ka ɲɔgɔn lajɛ dɔrɔn an tilala k'a fɔ wasalen don su in na an ye wajibi kɛ o an ma kuma o a bɛɛ lajɛlen dafalen don o kama an ye min ye o y'an fa hali n'an ma kuma tuguni bilahi ni y'an fa an jɛra fɛn min kama ala sɔnna a ma an y'o sɔrɔ cɛw de kɛn bɛ ka misiri in kɔnɔna fa yan musow de kɛn bɛ k'a fa yan san tɛ se fiyewu ka maga dɔw la bilahi san tɛ se fiyewu ka maga dɔw la nka olu bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ to sa kɔrɔ sa wuti ni ala tɛ foyi t'a kɛ o la ka dan ni dama ma dɔrɔn o ye Badara wasa su in na hali ni ma fɛn bɔ tuguni Kulibali don dɛ a cɛw bɛ dɔn tumana min na baara b'a la ka kɛ de tumana min na kow b'a la ka waleya cɛw bɛ dɔn o waati n'aw yɛrɛ k'a lajɛ yɔrɔ bɛɛ falen don sa de b'a la ka maaw ci nka hali maa kelen de ye min wulila ko na ka taa so ni balafɔyɔrɔ tun don maaw bɛ taa ni jɛmɛfɔyɔrɔ tun don maaw bɛ taa kɛnɛ o kɛnɛ n'a ma sigi ala kama ala mago t'o la i b'a dɔn k'a fɔ ko ala bolo bɛ an fɛ yan i b'a dɔn k'a fɔ ala bolo bɛ an fɛ yan o la an bɛ min fɔ a ye dɔrɔn a b'aw nisɔndiya ni ala ka nɛɛma de ni ala ka nɛɛma de an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sababu min na nin y'o dafalen de bilahi bilahi donc o la kuma jan tɛ k'a kɛ to dafalen ɲini aw fɛ parapluie bɛ an kunna nka an ka maakɔrɔw bɛ yan an faw bɛ yan an karamɔgɔw bɛ yan wala an t'a kanu fiyewu k'olu sigilen to san na ka parapluie to an kunna o la n'a diyara fanakaw ye n bɛ hakɛto dafalen ɲini u fɛ k'a fɔ an ka maakɔrɔw bɛ an fɛ yan an kana so k'olu sigi san kɔrɔ olu ka mɛn san kɔrɔ fiyewu an b'o hakɛto ɲini fanakaw fɛ n'u jɛna n'o ye k'o di ala ka geribu kɛ ne ma o tuma na n bɛ fɛɛrɛ da si yan an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ayi n b'a dɔn hali ni n ko k'an ka si yan an bɛ si yan nka fanakaw ayiwa ko dɔ bɛ yen nka ko wɛrɛ bɛ yen dɛ o la an k'an ka maakɔrɔw lajɛ n'i ye geribu kɛ ni sigilen ye aw ɲɛfɛ bi ninnu maakɔrɔw don dɛ wala an k'a lajɛ min t'olu degun ala ka diinɛ tɔgɔ la an k'a kɛ ten an ka jɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n'a diyara ala ye siɲɛ wɛrɛ an na jɛ ka kɛnɛ in sigi inshallah taala an b'a fɔ ala ka san wɛrɛ jira an na ala k'an sago d'a ma ala ka laban ɲuman d'a ma ala k'an kɔrɔta sini kɛnɛ ala k'a d'a ma ala ka sababu ɲuman k'an ye ala kan'an malo ala kan'an labila yarabi ama ala kan'an kɛ jugu sago ye ala k'an wasa silamɛ ala k'a dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛba ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ama san in ala k'a kɛ nɛɛma ye a bɛɛ lajɛlen ma yarabi ama ala k'a kɛ yafa ye a bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kɛ yafa ye an bɛɛ lajɛlen ma
ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an kɔrɔta ala k'an kɔrɔta an ka samiya ala k'a diya an ka samiya ala k'a diya ala k'o k'a ka alaya bonya kama kira n'a so ningo kama sɔlila rasul karim wasalamu alaikum. alhamdulillahi rabbil alamin badenw ni de bannen kɔfɛ jamiyatu ansardin ɲɛmɔgɔya so min bɛ fana an'u ka birodenw ni karamɔgɔlakaw hakilina min y'u bila nin baara ninnu na ani nisɔndiyalikan minnu bɛ u da baara in bannen kɔfɛ u jɛra ka olu lase an ma an ka ɲɛmadaw fɛ. wala an nisɔn ka di an bɛ kɛnɛ min ka bi o de ye an karamɔgɔ ka denbaya bɛ anw fɛ fana bi n'o ye sirifula ye kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a daminɛ an karamɔgɔ badara ali hayidara ani an karamɔgɔ iba hayidara ka taa se an karamɔgɔ aruna hayidara olu de b'anw fɛ yan bi anw nisɔn ka di bi ka sababu kɛ an ye layidu ta silamɛya dɛmɛni kan ka tila ka layidu ta kira somɔgɔw ye n'o ye ka diinɛ dɛmɛ fo ka taa se lahara don ma o nisɔndiya de b'anw kan o la sirifuw de ye diinɛ tugu ye bɔrɔ wɛrɛ tɛ tile la kɔrɔ kɔ o de y'an tugu sirifuw la k'a dɔn ko bi a yɔrɔ de la kumana an karamɔgɔ seri sirifu suwani madani hadara n'a ka denbaya an b'u ka bila la su ni tile o la an nisɔn ka di bi n'a denw kunbɛli ye an fɛ yan an nisɔn ka di o la alhamdulilayi o de b'anw fɛ yan bi wajuli kɛnɛ sigili min y'an bila ka si kanu de don e y'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ kanu a cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ k'a daminɛ badara ali hayidara ale ye nin kɛrɛnkɛrɛn anw ye ka sababu kɛ san o san n'a bɛ bɔ tamani a b'a sen jɔ fana yan ka na bɔ an na ka na ɲɛ da an kan kɛrɛnkɛrɛnyana an balimakɛ fɛ n'o ye moribo kulubali ye fana yan kabini a tɛ wajuli kɛ n'a bɛna moto la n'an bɛ sigi ka baro kɛ fo ka taa se a bɛ sira ɲini a bɛ taa ka na wajuli don a la an bɛ san 9 bɔ bi a bɛ wajuli kɛnɛ sigi fana yan silamɛ bɛɛ tɔgɔ la o la fana ansarudini situation 7 a n'a section mɔgɔ bɛɛ lajɛlen a bonya n'a karama taara ka di olu ma san o san a bɛna an balimakɛ ka so ɲinan ale fana y'a bɛɛ di section ma an nisɔn ka di bi ka sababu kɛ section fana n'a mara kanuba ani lafasaba bɛɛ de bɛ nin kɛnɛ in kan yan o mana su in na wajuli fana a kɛra wajuli kɛra bonyaba kɔnɔ karamaba kɔnɔ alhamdulillah an sigira wajuli kɛnɛ kan an karamɔgɔ badara hayidara a ye wajuli daminɛ san finna nka ka kɔ sanji nalen ye ja de bɛ fana n'a mara la bi sani k'an karamɔgɔ siya dugawu ɲini kosɛbɛ k'a fɔ an k'a fɔ a ye a ka dugawu kɛ a k'a ɲini a daba masa fɛ a ka dugawu kɛ fana n'a mara pour que an bɛ se ka ji sɔrɔ ala sɔnna wajuli kɛnɛ sigira laɲini y'o min ye o dugawu jaabira fana nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye badara ali hayidara n'a nana fana yan an bɛ ji sɔrɔ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ fana n'a mara bɛɛ o seere san dɔ tɛmɛna an ye wajuli kɛ misiri kɔnɔ ala ni sanji fɛ o don de la an ye arajo sow kɛ arajo kawe na an y'o kɛ ka arajo manbe kɛ ka arajo kɔlɔmada kɛ dɔwɔɲinaw y'a ɲini a fɛ arajo kɔlɔmada la k'a fɔ a ka dugawu kɛ sanjiko gɛlɛya bɛ yen o don a y'a jira an na k'a fɔ n'ale nakun ye kanu de ala ko jati de don a b'a jira a daliba masala o dugu tɛ jɛ fiyewu ni fana n'a mara ma sanji sɔrɔ o sanji nana an fɛ yan bɛɛ o seere surɔ ta fana an kɔntannen kunna ka wajuli kɔnɔ ka ja kun bɛ fana n'a mara la yan ala sɔnna nin wajuli kɛnɛ sigilen kɔ nisɔndiya kɔnɔ sirifuw kɛlen ka kuma daminɛ san nana dulon a ko an ma a ko an ka a bɛ sira ɲini an fɛ k'a jɔ nin yɔrɔ in na ko bɛ yen ka ko wɛrɛ fana bɛ yen ko b'a tigiw de bolo n y'a fɔ cogo min na bɔrɔ wɛrɛ tɛ tile la kɔrɔ kɔ ale ye o de kanu ni anw ye ni hɛrɛ ye fana n'a mara k'a daminɛ surɔ la ka na se an filɛ kuma min na fan bɛɛ kɛra ji ye o kun ye anw yɛrɛ ka laɲini ye wala an nisɔn ka di an ye wajuli sɔrɔ an y'an ɲɛ da kira somɔgɔw ninnu kan sirifi ninnu kan wa u cira diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔli kama o kama anw fana ka bɔ hɛrɛ kɔnɔ bi fana n'a mara o y'anw nisɔndiya kosɛbɛ o la wajuli min kɛra o y'an bɔ o y'an wasa hɛrɛ min sɔrɔla ala de b'a danyɔrɔ dɔn kumana an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya la ani silamɛ jama bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli segin an karamɔgɔ ma cijani kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o da n'a ka denbaya ma ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a wasa bi don lahɔrɔma kama sɔli ala rasul an bɛ kun min na yan an bɛ a ɲini ala fɛ ala k'a n'a dɛmɛ allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad salim amma ɲini ala taala tɔgɔ barikama ye ka sɔli kira n'a bɔnɔ kan ka tila k'a ɲini ala fɛ ala k'a n'a sabati an bɛ kun min na kun dogolen tɛ sirifu ala barika rɔ an ka diinɛ a ka se ka sabati an bolo a sɔrɔla olu ka wuli ka jɔ de fɛ ala y'a kɛ sirifu a n'u donna ɲanɔ ma don ɲanɔ juguman kan olu
olu n'ala sɔnna ma seli o seli an b'a ɲini u fɛ ka tila k'a ɲini an fa fɛ n'o ye buwa ye Sherifu Usumani Madani Haidara a k'a ɲini a fɛ a ka na a den ninnu ka n'u sen jɔ an fɛ yan a ma gwɛlɛya don a la denw yɛrɛ ma gwɛlɛya don a la kabini u ma wajuli daminɛ fo ka na wajuli daminɛ kabini an ma kɛ baro ye an bɛna ka na wajuli ninnu kɛ yan o wajuli minnu kɛra la surɔ ni o ye mɔgɔw kabaka dɔn ni o ye sanji y'a tigɛli min kɛ ɲɛfɛ bɔn ne bolo nin y'o siɲɛ naaninan de ye min ɲinina fɛ ani min kɛra a yɛrɛ ma o tɛ ko kura ye anw bolo yan nɔ o ti bala nɔ n'ale yɛrɛ bɛ na an bɛɛ bi jɔrɔ parce que an b'a dɔn ale ka nani caman bɛ yen sanji ko de bɛ don a la sani k'a se an yɛrɛ b'a kuma fɔ bɔn n'o ɲɔgɔnna kɛra o ti bala anw nɔ minnu t'a kalama a bɛ se ka bala olu la wala Badara n'a dɔgɔw nani yan na k'a ta Iba Haidara la ka na bila arena na u ka nani anw fɛ yan ɲinan ko tɛ a mɛnna wa a daminɛ sanjɛ bamananw b'a fɔ ko maa bɛ taama gwɛlɛya sanfɛ i bɛ taama gwɛlɛya sanfɛ ka taa hɛrɛ sanfɛ nka ka taama hɛrɛ sanfɛ ka taa gwɛlɛya sanfɛ o ka gwɛlɛ ko in laban na a daminɛ jama kun ka dɔgɔ a kun tɛ tɛmɛ hali maa 15 kan nka bi fa bɛɛ de don wa fana bɛɛ y'a minɛ sɛbɛ la tɔn o tɔn bɛ fana yan kabi ko in na ka n'a bila sisan mɔgɔ si tɛ yen min b'i cɛsiri a peredan k'a ta peredan sanfɛla la ka n'a bila dugumana na ka n'a bila mamuru bɛɛ la cɛ fara muso kan fana ma tulon k'a la tile kelen o la an yɛrɛ ye kunna wolo sɔrɔ an ye kɔrɔta sɔrɔ parce que maa kunna bɛ wolo fɛn na fɛn min nana jama min jɔrɔ n'olu ɲuguna na i kunna bɛ siri mɛ fɛn nana jama minnu jɛra olu yɛrɛ y'a minɛ o sɛbɛ la ka tɛmɛ a yɛrɛ kan o kumana a kunna wulila kɔrɔtala o de la a sera ka bi sɔrɔ ni fanga ni barika ye o la an b'a ɲini Ala fɛ ɲinan kana k'a da ye Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala ka kɛ kɔrɔta Ala ka wasaya an fa n'o ye bɔya Ala k'a mɛn ɲɛfɛ a ka denbaya Ala k'a mɛn ɲɛfɛ a ka ɲiru kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye Ala ka kira bonya kosɔn a bɔnna bonya kosɔn salatuni fatiha sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin an balimakɛ an bɛ i tanu ka Ala fo k'a barikada an nisɔndiyalen fari fonne ko mun y'an bila k'an karamɔgɔba a n'an ka seko n'o ye Badara Haidara ye k'a wele ka n'anw fɛ fana ka na kɛnɛ in sigi nisɔndiya de y'a kan fɛ ani Ala barikada wa ɲinan ye an san 9 de ye o baara in na a ka wajuli fɔlɔfɔlɔ o yɛrɛ daminɛna anw fɛ fana yan a daminɛ ni sisan cɛ ɲinan y'a san 9 ye san o san an bɛ nin kɛnɛ in sigi kɛnɛ in fɔlɔ alhamdulilayi an bɛ Ala fo an b'a barikada kɛnɛ in sigi o sigi a bɛ kɛ fayida ye a bɛ kɛ bonya ye a bɛ kɛ karama ye kɛrɛnkɛrɛnnen an filɛ min na fana bi min kɛra sura fo kana se bi ma an nisɔndiyalen don a la a kɛra fanakaw bolo bonya ani kabako de sabu bi de sɔgɔmada na fanakaw kun bɛna sanjiko Ala deli kɛ nka Ala y'a kɛ karamɔgɔba in sen jɔra an ka kɛnɛ kan a ma wajuli sɔrɔ ka gafe fɔ sanji ye wajuli cɛ an bolo o kɛra mujizaba ni bonyaba de min ye fana cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ni k'u fari foni a ye la n balimakɛ ne bɛ kumakan laban min fɔ o de ye Ala barikada ye ni Ala ye jɔn bonya ka jɔn sɔn hɛrɛ la Ala waleɲuman dɔnni bɛ wajibiya o Ala waleɲuman dɔn an b'o Ala foli de kɛ ni k'o Ala barikada kɛ Ala min sɔnna ka hinɛ anw na k'an tile ni an ka nin sekuba in tile bɛɛ n'o ye an karamɔgɔ Alhaji Sheikh Sharifu Usumani Madani Haidara ye Ala min sɔnna k'an tile n'an tile bɛɛ ka labanna ka bɔna ɲumanw di a ma fɔ bi olu bɛ mɔgɔw la nisɔndiya an bɛ Ala fo ni k'a barikada o de la o de nisɔndiya b'an kan bi ani Ala foli duwawu laban bɛ an b'an bolo de ja an n'an da jurumutɔ an b'an tɛgɛ ja daliba masakɛ k'a deli ni karamɔgɔ in n'a denw Ala k'u mɛn an kɔrɔ garajɛgɛ sanuma bɛ Ala bolo Ala k'a dan n'u ma u ka laɲini min ye diinɛ ka ɲɛfɛ taa an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o sabati an bɛ Ala deli Ala kana jugu ban'u la Ala kana jugu san'u la o de ye ne ka duwawu laban ye ka lase silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma ka laban ka foli lase fana cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ an ka bureaubaw la n'o ye section ye fo kana se 6 section ma ani comitew ma ani fana lamini fɛn fɛn bɔra ka n'an dɛmɛ nin baara in na an b'a bɛɛ lajɛlen fo u ka wuli ka jɔ Ala ka kɛ bɔda ɲuman ye an n'u ye lahara u ka hami Ala k'an dɛmɛ ka hami ninnu fa Ala k'u kan ɲɛ kira n'a somɔgɔw bonya kama Sherifu bonya kama sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin tele shirfila la jabaw nin tun an ye fana Badara Ali Usmani Haidara juin kalo la san 2017 jamiyatu ansardin tonde munun be olu ka ladala kɛnɛ do ziyara amana kunce kaban Ali Usmani Haidara a kɛna senjɔ la u kɛ ɲɔgɔn ye silamɛya balimaya kɔnɔ ni ka duwawu do kɛ ɲɔgɔn ye ka bilasiraliw kɛ an b'a deli Ala fɛ Ala k'an sen mɛn nin sira in kan ni Alakira ba yɛrɛ hɔrɔma ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la k'a fɔ diɲɛ waati wɛrɛw bɛ Ala bolo Ala ko yira ne n'aw la wa shukran lakum fi aman الله
fusani sanu ni wariye dunga more dunga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo disense kemine je haidara yo jama be ko anga